الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمي على تنو أمي على بركة كسالي كده ولا صون حرمة كانوا على كرباي كسيني نما بأكا أنا صمغو بلا جلي أني ما وما ديو تونيا فوكا تاجودون سي ala ka an bɛɛ ye o jamakulu sanuma in fɛ aw bisimila aw ka jɛmu kan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan min bɛ sigi aw ye tuma ni tuma walasa kunnafoniya minnu bɛ yen ka se ka olu lase aw ma i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogoya min na kabini nin kalo ni tile 12 an fana an karamɔgɔ ani an ka mali haut conseil islamique ɲɛmaaba a seyidi sherif usman madan haidara a bɛ côte d'ivoire kɛrɛnkɛrɛnya la u ka faba la abidjan ka sabu kɛ jamiyatul ansardin bolofaraba min bɛ Côte d'Ivoire olu ka laɲini ye u kɛlen don ka mawluduba min labɛn min kana ka kɛ ka bɛn nin kalo in a tile 25 ma ka kɛ ni o ye ala sɔnna ma karamɔgɔ selen kɔ yen nɔ a ye wulikajɔw kɛ an ka karamɔgɔ duba minnu bɛ yen an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen ni ka se u ma ka foli k'u la silamɛya badenya silamɛya sinjiya o sirala taama la ala sɔnna ma bamananw b'a fɔ k'a fɔ ko bonya bɛ mande bonya masigi bɛ mande an karamɔgɔ Sheikh Malik Konate Khadimur Rasul karamɔgɔ taara ka denbaya la ka taa foli kɛ a fana ma sigi ala sɔnna ma ka bɛn fɛn min ye samedi o min bɛnna juillet kalo tile 18 ma a n'a ka délégation ba ye wulikajɔ kɛ ka na karamɔgɔ bara ka a fo ka a wale ɲuman dɔn a jabala la ni o de ye Carrefour Ado ye ala sɔnna ma kɛnɛ wasalen don kumakan ɲumanw ni kuma sanumanw mun bɛ bɔ dusukun na ka ɲɛsin dama o kuma gansanw de kun bɛ yen sirikɛ a ka majigin n'a ka sabali a n'a ka ŋaniya ɲumanya o foliw ani o kumaw o caman bɛ sigi ninnu kɔnɔ o la Sheikh Malik Konate Khadimur Rasul a n'a ka délégation selen kɔ yen nɔ baara ninnu kɛra cogo min na an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ suyina anu sonjara an farifolina kuma bena surunya ka gbuliya n'o kɛra nafa dɔ bɛ sɔrɔ an karamɔgɔ tɔgɔ la ani ka taa se sous-région ɲɛmɔgɔ bɛɛ tɔgɔ la komi an ka présentation kɛ ka ban o bɛɛ lajɛlen ka bonya kɔnɔ an k'an karamɔgɔ ye Khadimur Rasul n'o ye Sheikh Malik Konate ka nafa se an ma ala k'o k'an ye ka baraka la an kan ala k'o k'an ye a n'a ka cɔnbaw a n'a ka mugadamu a n'a ka muridu bɛɛ k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan keta k'a di ma k'a di an karamɔgɔ ma karamɔgɔ tɔgɔ la yeli kɛra bamanan na fo ka fɔ de dɔ di hali n'i b'a lɔn k'u nakun ye min ye nka k'i k'a fɔ de ko dɔ di sɔla rasuli kana délégation présentée en fana kalanfa la n'o ye Cheikh Seyid Sherif Usman Madan Haidara alhamdulillah ale ka nali yan a b'an hakili jigin donba dɔ la don min na madinɛkaw bɔla ka taa kira kunbɛn tala albadru alayna min saniyati alwada wajaba shukru alayna mada alillahi daha ayuha almabusu fina jita bil amri almuta jita sharafta almadina ama fo Cheikh Sherif Usman Madan Haidara ne jita wa sharafta Côte d'Ivoire marhaban bikum ahlan wa sahlan alhamdulillah Cheikhou ni délégation ba de cela a fait so kɔnɔ yan sabula an m'a fɔ a fɛ parce que Cheikhou bɛ a yɛrɛ ka so an m'a fɔlɔ
an karamɔgɔ denw yɛrɛ la Seku n'a denbaya bɛɛ lajɛlen bɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ yan. Délégation bɛɛ tɔgɔ la ni ka an karamɔgɔ ni an y'a kotigi n'o ye Cheikh Jabate kumakan mɛn kuma dɔrɔn tɛ dɛ i b'a dɔn k'an fa sɛgɛnna kosɛbɛ hali ni ka Serifu cɛ i b'a dɔn k'a sɛgɛnna mais kolonbagaw ni mɔgɔ sɛbɛw ko n'i b'a fɛ ka mɔgɔ yasurunya nɔ ani Ala cɛ a y'a adamadenya filɛ an karamɔgɔ n'i ka adamaden ye mɔgɔ bolo cogo min Ala b'a bolo ten an bɛ Serifu cɛ fo an fa k'a Hayidara k'a barikala ka taa n'o caman k'a ye an tun bɛ ɲɔgɔn fɛ an karamɔgɔ y'a anniversaire la kumakan kelen an bɛ segin kɔ a kan ni ka an dusukun dayɛlɛ foyi t'a la ni kanu tɛ mais ne Keyita ya kalandenya kɔni kɔnɔ Ala y'a danni ka ca dɛ mais ne kabakoya ni bɛ Ala y'a danni min na ka tɛmɛ danni bɛɛ kan o de ye kanu ye Ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam a ko wa yatafawatu nasu fil imani ala qadri tafawutihim fi mahabbati mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dan ni fɛn kelen min ye Ala nɔfɛ o de ye kanu ye kanu kelen min bɛ anw ni an karamɔgɔ Cheikh Alhaji Konate cɛ Khadim Rasul o kanu kelen o le borinen bɛ ka na fara an fa kan mais i tɛ silamasi sɔrɔ dugukolo ko kan silama ɲuman si min b'a fɔ k'i tɛ Serifu fɛ o tɛ yen parce que hali n'i t'olu fɛ i dogo alijinɛ kɔni bɛ gbɛlɛya dɛ o y'a damana ko ye mais bɛn kɔni kɛla mɔgɔ ɲumanw kɔni fɛ Serifu n'i ma kɛ olu fɛ i kɔni bɛ se ka kɛ silama ye mais i tɛ se ka bɔ ko kalama abadan an bɛ Ala fo ka Ala barikala n'a ye an karamɔgɔ n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ tɔgɔ la kalandenw bɛɛ bɛ yan an tun bɛ yen an k'a ɲini a fɛ k'a ye duwawu k'an ye anw kalandenw ye anw kalandenw b'an si ba duwawu kɛ la ɲɛfɛmɔgɔ ye an karamɔgɔ gundo min b'a la mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'a ɲɛfɛmɔgɔ duwawu ka ca kɔfɛmɔgɔw bɛ duwawu kɛ ka fɛn min ɲini i b'o sɔrɔ i sigilen a bɛ ten de ko nin ye faamuya le ye dɔrɔn anw bɛ Ala fo ka Ala barikala ni Serifu cɛ ta ye kuma ka ca an kɔnɔ koyi Jabate ka min fɔ o de b'an lalɔ ka kuma nɔgɔya Serifu cɛ nani diyala an ye an b'a ɲini Ala fɛ k'a mi an bolo si ni kɛnɛya la Ala m'o kɛlɛ an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka na an karamɔgɔ bilasira ale adamadenya kelen don kolonbagaw ko n'i ka fɛn fɛn sɔrɔ diɲɛ na an karamɔgɔ n'i ma ni adamadenya jɛ mɔgɔw bɛ taa k'a to i bolo an karamɔgɔ n'i ka nafolo sɔrɔ n'i ma ni adamadenya jɛ mɔgɔw tɛmɛna o ka nafolo sɔrɔ i si bɛɛ i tɛ se olu ma n'i ka lɔnni sɔrɔ nafsu sɛyi n'i ka masaya sɔrɔ nafsu sɛyi fɛn nin bɛɛ mununu bɛ fɛn kelen min nɔfɛ wala kadi kɛramna bani Adam an bɛ Serifu cɛ fo an nisɔndiyalen bɛ ka se niveau min na Ala de b'a dɔn ka aw a bɛna duwawu min kɛ anw ye a n'an karamɔgɔ ye ani denbaya bɛɛ ye k'a minɛ an bɛɛ ma Ala m'o kɛla wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim ala aynil haqq التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأخضر صراطك التام الأسقر اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفاضتك منك إليك إحاطة نور المطلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. علىك سوجي علىك بركة. Mfana bena segi ankara mo Jabate ka koka voilà sege be donc baro tena janya ruba isharatin ablagh min al ibara yana me kuma damine me fait ka présentation doke comme au kala ka soro diko ta kalama ankara mo me sigini be
bazin bleu la ni chapeau bɛɛ b'a kun na a filanan bɛ yen voilà min yɛrɛ lɔni bɛ dulekifina ye an balimaw gambiyɛnw o ka laɲini chapeau film min na o bɛ Côte d'Ivoire ye Abidjan Agnama o ka ɲini ale fɛ k'o bɛ fɛ ka na n fo o ye Cheikh Hassan Jakite wele o bɛ fɛ ka na n fo k'o bɔra Gambi mais o kuma kɛtɔ o ka ɲini fana n'o nana n fo o b'a ɲini n fɛ k'o bɛ fɛ ka Cheikh ye Haidara bon arabuw ko a'tayta dara libaniha ni ka so ji so lɔbaga ma an ko an sigini bɛ yɔrɔ min na sisan an ka kan ka taga Serifu cɛ fɛ an b'o kuma de la donc o ye na donc olu le ye phototala kelen ani min bɛ yan laala ka ca Ala fɛ a bɛna ɲɔgɔn ye waati wɛrɛ la n'an bɔra yen ko kɔrɔ don ka na foli kɛ ka Rasul ka duwawu ɲini Rasul ka duwawu k'o le ɲini a kɛra cogo o cogo o nana kɔni an bɛ nisɔndiya la n'an ka duwawu mun sɔrɔ Rasul yɛrɛ bonya kama an k'o sɔrɔ mais nin tɛna kɛ nali dan ye parce que kow bɛ taa cogo min ayiwa k'a fɔ ko an tɛna sigi a bɛ bali n na kow ka ca o nisɔndiyalen an bɛ nisɔndiya la fo ka dama tɛmɛ Keita k'a fɔ sisan ka bɔ Mali la ka na yan ka taa mɔgɔ fo mɔgɔ min an ka taga sira la i ka fisa ni mɔgɔ min ye parce que ni fɛn min bɛ yen i b'a fɔ ten n'i m'a fɔ ten mɔgɔw b'a lɔn i m'a fɔle Serifu ni mɔgɔ si tɛ kelen ani mɔgɔ si n'an ka bɛna kuma cɛ a bɛ na an sɛgɛn i kɛla cogo o cogo mɔgɔ min bɔra kira la ni ile tɛ kelen o de kosɔn place bɛ place la Ala ko la a ko ka ca an mana waazu kɛ donc o la ka bɔ i ka so ka taa mɔgɔ fo min t'o ye kelen a filanan ka ni bonya ni tu kan ka taa mɔgɔ fo min t'o ye fila a sabanan hali i tɛ yan k'i ka denbaya bila n'a taara Abidjan bɛɛ bɛ se Maliki fɛ yen adamaden a ka bon ka tɛmɛ ni ka filɛ ka taga kanu de bɛ o yɔrɔ fana na ni kanu tɛ a ta kɛ est-ce que o ma kan ka fo an b'a fo den ninnu min bɛ yen ni ma min lɔn a man ca ni min fana tɛ bonya lase ma a man ca n ka lɔn foyi tɛ ladabu sɔrɔla cogo min so kɔnɔ o de bɛ bɔ la kɛnɛ ma k'o fo i b'a bɛ yan a kɔrɔw bɛ yen mais an bɛ taa ka taga tɔntɔn filɛ an bɛ taa tɔntɔn filɛ a dɔw bɛ yen n'o nana ka na wa'azu kɛ yan o t'a kɛ fɔ ye ɲɔgɔn ye k'olu nana dɔw ɲini o b'o kɛ min kama ka ko diya parce que ni komi wagati bɛ yen min f'an y'a fɔ an bɛ fɛ a i kɛ seede ye n'o nana yan o tɛ na ka taa n'an ma ɲɔgɔn ye fo n'a y'a sɔrɔ ne bɛ voyage la fɛn min donna den na a bɛ bɔ n'o la i kɛlɛ ma donc an nana ka n'a fo diko k'a fɔ ten ka ban ka Rasul ka duwawu ɲini a bɛna min kɛ fana Ala ni bala a bɛ minɛ bon ne ko a sɛgɛla ni ne ka kuma janya an ka min fɔ a ma kɛ bon ne bɛna n da yan wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an fana an karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usman Madan Haidara a bɛ sɔrɔ ka kuma ta bonyamasegin foli
k'a ɲɛsin Cheikh Mali Konate ma a ka kanu a n'a ka ɲumanya ka duwawu kɛ a ye balimaya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ silamɛya balimaya sinji min b'u ni ɲɔgɔn cɛ silamɛya sinji Ala ka se k'o sinsin karamɔgɔ ka dakuruɲɛ fila an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. Ala de ka Ala barikada ka sɔli ala kiraba kan Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ka sɔli a sotumo sɛlmaw kan ka sɔli a sahabaw kan an karamɔgɔ a nana i ɲɛ da an kan Ala b'a dɔn an kuma jigin a la parce que ale bi yan kabini an nana a bi yan an ka nali dɔ in na o y'a sɔrɔ Ala y'a garisɛgɛ katikati kura dɔ la a y'a di a denkɛ ma a ko Hayidara bi don de kɔnɔ ka taa nɔ so a taara n kunbɛn n'a ye aéroport k'a daminɛ o la fo an ka segin a bɛ an nɔfɛ don an nana nin sen ale de y'an kunbɛn aéroport la ka na n'an ye salon ma ka na to n'an ye fo nin so in kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn bolo comme dugu tɔgɔ bi ne échappé an ka munumunu dɔ kɛra Côte d'Ivoire dugu dɔw la Maliki tun bɛ dugu wɛrɛ la a y'a ka baara bila yen pewu ka na an nɔfɛ ka na an sɔrɔ fɔ o dugu in na Yamusokoro jazakumullahu khair ayiwa an bɛ min fɔ dɔrɔn al-fadlu lil muttaqin ale sara bɛ Ala de bolo an jɛra a mɛnna an bɛ ɲɔgɔn kalama n bɛ min f'i ye an t'i kundo dɔn an t'i foyi dɔn hali an ɲɛ bɛ min na an t'o faamu mais n bɛ min f'i ye hasidi tɛ ni hasidiya bɔra mɔgɔ la i k'an ka si sɔrɔ i bɛ balo Ala kɛrɛfɛ siga t'a la siga fosi t'a la hasidi tɛ an bɛ dugawu de k'a ye a n'a ka denbaya a n'a ka kalandenw a n'a baarakɛɲɔgɔnw Ala ka hɛrɛ k'u ye Ala ka barika d'u la n b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'a ye a yɛrɛ bɛ min fɛ Ala ka fɛn k'a ye min ka bon bɛɛ ye a bɛ siran min ye Ala ka don a ni fɛn jɛ Ala t'o fɔ a denw Ala k'u barika Ala k'u k'a sago ye Ala k'u barika Ala k'u k'a sago ye a ka kalandenw Ala ka hɛrɛ k'a n'u ye Ala k'an bɛɛ laban ye vraiment Ala b'a dɔn nisɔndiya min b'an na dan t'a la dan fosi t'a la o de la n y'a fɔ a ye a ka nin to yen nin ye ne yɛrɛ niyɔrɔ ye voilà a ka jɛ dugawu k'o ta Hayidara bolo o tuma na arabada wala ale kira ko Zayiru de ka dugawu bɛ minɛ ni maa nana k'u ye o bɛ min fɔ k'o de bɛ minɛ an dun bɛ fɛ an taw ka minɛ de voilà ale de bɛna dugawu kɛ inshallah ayiwa n tɛna ban an b'a ɲini Alahu Taala fɛ a ɲɛ b'an na ale de bɛ disi kɔnɔnaw la problèmew bɛ yen a fɔta ani min tɛ fɔ k'a bolo don nin bɛɛ kɔrɔ yanni sini Ala m'a kɛ kiraba yɛrɛ bonya kama kiraba baraka kama a somɔgɔw yɛrɛ ka lɔhɔrɔma kama an kana wuli ka bɔ yan fɔ Ala yafanima ma ale min yɛrɛ k'an bila la a mɔkɛ min ye Muhamadu ye a n'o ka mɔden min ye Cheikh Ahmed Tijani ye o baraka kosɔn ale yɛrɛ haminako b'a la an ma ɲini Ala y'a wuli jama ni yɛrɛ bonya kama Ala y'a wuli n'Ala k'i yɛlɛ i tɛ kasi tugun abadan Ala n'a yɛlɛ n'Ala k'i jigi tugun a tɛ tigɛ tugun Ala n'a jigi tugun n'Alahu Taala k'i minɛ ni diɲɛ bɛɛ banna n'Ala sɔnna a banna Sheikh Sala de tun bɛ to k'o fɔ Sheikh Sala ko ni diɲɛ bɛɛ banna n'Ala sɔnna ko taa mɔgɔw to yen الفاتحة مع صلاة الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد. شكرا على قوم كلاية نبى أسر شريف عثمان مدن حيدرا دوبي كم أبى على بيجي كراو تيم على تيم نمو تمدي شريف كم حيدرا أمك كرام مدن حيدرا يعني كرام سلطة حيدرا والله يكتوشو كم يكتوشو كرام مدن حيدرا إنه مجا والله إنه مجا بمرة نجا إنه مجا كبولا تويلا كرامة تويلا. Ame duwawu kɛ nin kɛnɛ nunu ala k'a kɛ hɛrɛ ye k'a kɛ basigi ye ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana ma fo ka taa se farafina bɛɛ lajɛlen ma. Hali sisan an bɛ to Côte d'Ivoire an fa n'an karamɔgɔ a Seyidi Cheick Ousmane Madani Haidara sɛgɛnbali ɲinabali ɲuman dɔnna ka kɛ ni an ka cɛkɔrɔba ala ka wele seli a ma n'o ye Imam Ismail Kulibali Salongo. Nin cɛkɔrɔba in n'o ye Cheikh Ismail Kulibali ye a ye karamɔgɔ kanu ba de kun don kabini kunungo fo ka taa ala ka wele seli a ma. Karamɔgɔ selen Côte d'Ivoire a y'a kanu ka t'i sen jɔ a ka denbaya la ni ka duwawu kɛ ani ka bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin nin cɛkɔrɔba ɲuman in a ka denbaya la. Sherifila Jabara ni tɔgɔya la Buya Kulibali a ka sɔrɔlenw an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ. Baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Cheikh Ismail ka denbaya la William Civil kɔnɔna na. Rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ami ala tanu ka ala barkada. Ka segin ka ala tanu ka ala barkada. Bi ye donba ye an fɛ William Civil. Ala sɔnna an ka kaidu ruhi al-islami n'o de a Seydi Cheick Ousmane Madani Haidara ye a bɛ an fɛ yan wula in na. Ni ala sɔnna an ka imamu bɛ yan an bɛna misiri cɛkɔrɔbaw ani imamu an bɛn'u présenter ka sɔrɔ ka kuma di kuma kan ka taa yɔrɔ min na. A Seydu Haidara Seydu ni an ka alimamiba ye ale tɔgɔ karamɔgɔba Jaabi ale de y'an ka alimamiba ye William Civil yan wa aja min fɛnɛ ale de ye COSIM ɲɛmɔgɔ ye ale de kɛra Ismail remplaçant ye COSIM dajame la min bɛ kini yan fan fɛ o y'an ka cɛkɔrɔba ye misiri cɛkɔrɔba Mohamed Konate voilà. Karamɔgɔ min tun bɛ jɔ karamɔgɔ da la n'a nana Kulibali cɛ don wa ni mawulidu sera fana ka avion ta ka taa mawulidu kɛ ni karamɔgɔ ye Kulibali cɛ don ni karamɔgɔ sera yan waati mana kɔnɔ cogo o cogo a kana ka jɔ ka foli kɛ alimamu la mun b'a kɔfɛ ka tila ka foli di filiya musow ma o la nin yɔrɔ in na kuma jan tɛ yen an nana dugawu min na an bɛna kuma di an karamɔgɔ ma a bɛ dugawu kɛ o la a bɛna dugawu min kɛ mun bɛ kɛnɛ ma olu bɛ fatiya fɔ kɛnɛ ma ye k'a ta yan fɔ misiri kɔnɔ a bɛɛ bɛ fatiya kelen minɛ n'a ye dugawu min kɛ yan an bɛɛ b'an wasa don o la an bɛ tila ka sira ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ ka sira di karamɔgɔ ma o tuma an bɛna kuma d'a ma a ka dugawu kɛ ala k'an bɛɛ sɔn a ba ma sɔdara soli. Bon banni in kɛlen y'a sɔrɔ ne bɛ Dakar an ye mɔgɔw bila ka na ka na janaja la quoi
bon alhamdulillah ala ye n yɛrɛ ɲuman se yan n bɛna n sen jɔ denbaya la ka famille lajɛ ka dugawu k'u ye a n'a baara kɛ ɲɔgɔn o dɔrɔn de y'an se yan an kɔni b'a ɲini ala fɛ dɔrɔn ala ka hinɛ na ala k'a dayɔrɔ nɛɛma ka saya k'a ma lafiya ye ala ka saya k'a ma lafiya an fana min bɛ sira kan ala k'an ta kɛ ko ɲɛ ala k'an bɛɛ laban ɲɛ ala kɛra bonya kama an nana famille fo ka foli di famille ma o de y'an se yan quoi inshallah n'an bɔra yen an bɛ taa abubu an karamɔgɔ n'o ye Sheikh Dr Musa Fadiga ye ale min ye CODIS ɲɛmaaba ye n'o ye an balima sunnamɔgɔ minnu bɛ Côte d'Ivoire ka kɛɲɛ ni silamɛw ka bɛn n'u ka kelenya ye karamɔgɔ y'a kanu ka wulikajɔ kɛ ka taa i sen jɔ u la k'u fo balimaya la k'u fo sinjiya la k'u fo silamɛya la a kɛnɛ kan hakilina falen ni kuma falen falenw kɛra nka a bɛɛ sigira fɛn min kan o de ye silamɛw ka bɛn n'u ka kelenya ye baara kun fɔlɔ kuma minnu sɔrɔla o la Buya Kulibali ka sɔrɔlenw na an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ komi ala y'a kɛ an k'a ɲini an karamɔgɔ fɛ a mɛnna a ye na ka na ɲɛbɔ an na ala fana sɔnna k'a latigɛ mɔgɔ dɔw bɛ jɛn ka ko dɔ ɲini ala fɛ nka lon bɛ se ka n'a sɔrɔ degun ka fan fila kelen sɔrɔ ala fana y'a kɛ an ka min ɲini ala fɛ ala sɔnna a lon latigɛra ka sɔrɔ an bɛɛ kɛnɛma na alhamdulillah an bɛ ala tanu bon nin fana nali fana kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ badiya ni kanu kanu de kurakuraya ale cɛ ani an karamɔgɔ cɛ n'o a docteur Mustafa Fadika k'a sabu kɛ Alahu Taala ye kuma kelen min fɔ kuranɛ kɔnɔ n'i y'o kuma kelen filɛ o de bɛ taa banban an bɛ min na nin ye wa atasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu karamɔgɔ nana depuis a nana ka se bi ma a ma sigi fɛn min gɛlɛyara ma kosɛbɛ ale ka taa bɔ kɛnɛ kan k'a bɛ baara dɔ kɛ jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ a mana sara a balimaw na olu minnu bɔ o baara la ale ɲɛfɛ yan o de kɛra mako bɛlɛnba ye a fana donna bɛɛ lajɛlen kan ala fana funsera an ma ka bi le kɛ an ka docteur gɛrɛsɛgɛ ye ka bɛn CODIS ta bonya ma a cɛ n'a muso bɛɛ a denmisɛnnin n'a maakɔrɔ minnu bɛ kɛnɛma ani minnu bɛ dugu kɔnɔ ka na lɔ k'an karamɔgɔ dɛmɛ k'o foli kɛ a dun ka taama kɔnɔ jama caman de b'a nɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye tɔn yɛrɛ ye min bɛ k'ale dɛmɛ nin wulikajɔ la o ɲɛmɔgɔba n'o ye Sheikh Adam Sanogo o b'an fɛ taama na o b'a yira ko diɲɛ bɛɛ de bɛ yan Mali fana tɔgɔ la Laji Modibo Jalo o fana b'an fɛ Burkina tɔgɔ la Alhaji Surakati Salamata o fana b'an fɛ o b'a yira k'a fɔ diɲɛ an ka tɔnba bɛɛ de bɛ an bolo nin yɔrɔ in na yan ale tɛna se ka bɔ ka lɔ kɛnɛ kan k'a b'a ka dawa daminɛ f'a ye na lɔ ka ɲala a balimacɛ kan kelenya kɔnɔ badenya kɔnɔ komi an balimaw ka karamɔgɔcɛ wele lona yan a bɛna kɛ ɲɔgɔn ya lona ni lona nka hakili de bɛ mɔgɔ dirige hakili kosɔn ale nana se ka baara si kɛ olu bɛ ɲɛfɛ f'a ye sayi ma n bɛ a senkɔrɔ wale nin o tuma ne ka dɔbɔ kɛ pour que a nana hɛrɛ la a ye se ka se hɛrɛ la a fana nana baara kɛ hɛrɛ la ka baara nɔgɔya ɲɛ a nakunya de bɛ nin ye k'i y'o dɔbɔ kɛ yan wala ka to salala Muhammad n bɛ an balima fo an'an baara kɛ ɲɔgɔn parce que silama komi a y'a min fɔ la innamal mu'minuna ikhwa donc an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di a ka jama ma a foli kɛrɛnkɛrɛnnen balimaw ma mun ka sama bila a fɔ ko a bɛ na ka na u bɛ na foli dɔw kɛ ka baara dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ o foli kɛrɛnkɛrɛnnen di o ma ni senw bɛɛ bila a la ɲɔgɔn ma ka ca la ko cɛman bɛ silamaya kɔnɔ silamɛw bɛ ma don ɲɔgɔn na o de ka fisa o bɛ fara ɲɔgɔn na n'a fara ni ɲɔgɔn na an bɛɛ ko rasulu kelen de bɛ an bɛɛ bolo sallallahu alayhi wa sallam kibla kelen de bɛ an bɛɛ bolo an bɛɛ ladɛnni bɛ masa kelen de bato la donc o la ko an ka ma don ɲɔgɔn na an ka hami bila an ka programme la an bɛ tun ka o baara bɛ nɔgɔya an bolo cogoya min na o tɛ se ka kɛ ni ɲɛmɔgɔw ma don ɲɔgɔn na sigidaw kɔnɔ ka échanger kɛ ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ duniya kow la olu bɛ échanger kɛ la ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ ma don ni ɲɔgɔn na waati dɔ ka ɲɔgɔn faamu mais silamɛw nana fɔ an tɛ sigi an tɛ ɲɔgɔn lamɛn donc a ka silamɛya sira dɔ bila Mahama kan n'a ma don ni ɲɔgɔn na komi k'a fɔ cogoya min na docteur Jara an ɲɛna hɛrɛ cɛman b'o kɔnɔ voilà an bɛ foli d'a ma nin bɛ yɛrɛmajigi dɔ le ye a ye déplacé k'a fɔ n bɛna foli kɛ o bɛ yɛrɛmajigi dɔ le a bɛ se ka na an b'a mɛn a bɛ activité kɛ ani balimaw bɛ taa foyi t'a la mais an bɛna na diinɛmɔgɔw fo balimaya min bɛ diinɛ min bɛ an bɛɛ ka fɔli ɲɔgɔn kan donc o la surtout an bɛ kara min na an bɛɛ bɛ malikiya
كلنا مالكيون أما مالكية مذهب لكم أما بت مالكي ليه مالكية كتاب وانا نقوله سراي أما برو أخباره رسالة ومقدمة العزية أما هو كتاب منه كرانا أما بسيكولا نسيكولا ما كو problem mo be noya problem mo be noya ni nyoje donc vraiment na nyeru ya kela ola kilenye ka siko o sebe minu mana na minye faobolo amena na minu faobolo le be kitabu ni nwe be kalo o katabla Sheikh Khaliluma moto Malik ambe ka olulo donc anya masdaru le boy donc masdaru na mutakarib au masdaru wahid donc amese ka o nyon famo la choya mina ambe nanga oluka bandema kanya bara wala tanya biske dama dere ni sisa sila yoro dola ambe yoro mina be sila timina bi urum la ka bise do timina bise nganye mola do re bise magbena na kelati dunia ko be finya ima membe manganchin ko ni ba ina fatola biske isuni la yoro dola ibe na bala ko me foi makeda ko baba chema timina mo ba chema timina dunia ko no ka olufle ile re la wati be décourager dondola bena bala shwe e pia bana ba donc ma ba bori kafi sata atake ina kama yeto ina ome yeton azaka amena au kabaraka chocho amena bolundola donc ni sibe c'est la euro dollar vraiment ile re be joso suma ko do be tekinyana o nyon sama ko shababu be grupu be na ta shababu lo ba tire wati dola arara be shababu la wati dola ano le ba shababu fo ruwaidan don ambe savere na sila ola ala ta ko fe ko be noya ale bi ala ambe kana ko me nimbe timizinale ambe se gata biro la ne balmantoye ka foli kalma damaduma ka ambalma ko mo ko kasha ala donc tayro kasha donc ambe foli duma kere li boloma ambe foli dik se ga darama le biang anana wati la ndunga nyombe nyonyi dola Burkina ambe tali nyombe o watila wala ngurupu dama tali nyombe anga foli ni fonke angi nyombe yoro dama lo foi tani nyonje fo dama dinya tulone po le banje ole be darawi ale be kaja ko sabate ka barka dona anya dara sabate ala ka sabate dina ka ala ka sallallahu rasul abo famio bi se ka bonyo ma no maga ka kesa babu ame code nyoma ko sura ka code nyoma ni o kololo le gacha akacha wallahi comme nga fanya na maduna nyona fili do be se ka kenela fili do be se ka kenela ko sura mais ni ka afunyele ina na famu ko janet matala mi ko jatete ko sura akalu jey wallahi ole ka fo diga min tumani nyon chela la fo se min tumani nyon chela la ele a famille tu me fait na ka fo ko c'était 100%, c'est ça ko fe ni bo waro gberla nyon la ko ja famille ja c'est 60%, c'est ça ja c'est 50%, c'est ça na fa bo bela tout ça c'est bon puisque il baraka la ni fait tu m'as dit que me baraka la ka fo c'est 100%, ko fe ni na fa ko ja c'est pas 100%, c'est que amine tu vas il va amener tu vois d'ores ma c'est 60%, c'est 50%, peut-être même c'est 40%, c'est ça ala me ça va amen donc kungorotala ambe kungorotala meslama binambe binal bi ala ankiso amin ko la ambe fole de drama inshallah fole de jamama meno rebe sure jamu bala ka fole da bema anyere ka fole kana na mo be ka fole kana ananye rebe jamana min kono responsable ta fole kana me jamana min kono be jamana lo mo la ka fo jamana lo ambe ko madu nyona o jamana lo jamana ala ka jamana mo mino ba ngolo ga be juso mo be fara nyonga ki mado nyona angana fara nyona anga dama de reski dala era bole kono donc anya autorité betala ne be ambi nyon réconcilier angana fitina ka angana kereke la maire bole ni na so wala ta fara ko koroto yo akana fara mado nyona donc wala le be ka mado nyona anga famu yali min ke ka be ala kala ni ma ala o ka be cheba sallallahu alaihi wasallam ale kan na jini sanima ma ala o ka ni kuma kan sanuma nunu bela jene lamene ka ba an fana an karamwa Sayyid Sheikh Usman Madan Haidara a nisɔndiyara ka bonyamasegin foli ta k'a ɲɛsin an karamɔgɔ Dr Musa Fadiga n'a ka jama ma olu mun sɔnna ka a bisimila ni ka tila ka dakuruɲɛ fila da u ka kumaw kan ni ka tila ka dakuruɲɛ fila da u ka kuma kan min nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ an karamɔgɔ Sayyid Sheikh Usman Madan Haidara ka dakuruɲɛ fila an ka jɛ ka a ɲɛmada o fɛ.
ani an sɔlilen ko an ka kira ka sɔla salamu an'an sɔlilen sanumaw an'a ka sahaba ɲumanw an b'an badenw fo an bisimilali la parce que silamɛya la a bɛ wajibiya dinan ka dugulen fo ayiwa dugulen fana ka dinan bisimila o ye fadilaba de an b'o segin u ma k'u fo o la comme dɔ di kɛra ka ban n ye min fɔ dɔrɔn n bɛ segin o dɔrɔn de kan silamɛya bi a tɔgɔ tiɲɛna kosɛbɛ n y'o de fɔ mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ waati dɔw tɛmɛna ani sisan tɛ kelen ye anw ka kodɔn kumana c'est à dire an ka denmisɛnniya ni sisan a ma janya mais mɔgɔ min ye denmisɛnniya kɛ o waati ni hakili b'i la ka se sisan ma diɲɛ bɔra yen o diɲɛ in taara quoi diɲɛ wɛrɛ de nana tuguni parce que o kɛra yɛlɛmɛ donna fɛn bɛɛ la tout an ka denmisɛnniya n y'a f'u ye siɲɛ caman mɔgɔ o mɔgɔ y'i bangebaa ɲɔgɔn ye ou bien i kɔrɔ hali ni dɔgɔnin dɔ ye ko dɔ kɛ k'a fɔ dangaden dɔrɔn i tɛ sɔn n'i y'a kɛ i b'a sara ta ka bilen a tɛ ku i la k'a fɔ dangaden i bangebaa ɲɛna mais bi ba nɛni ni fa nɛni bɛ kɛ fa ni ba sigilen ɲɛna denw fɛ c'est-à-dire diɲɛ kura wɛrɛ nana bon mais n y'a fɔ ka d'a kan technologie développera diɲɛ mɔgɔ bɛ prévu de la quoi kuma dépassera quoi n'i ye kuma fɔ a bɛ minɛ mais ni charte jumɛn ye prévu alors bon silamɛya bilala min kɔnɔ bi bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ faga joli bɔn kuruhu c'est-à-dire i yɛrɛ wolofa i bɛ ban na parce que i n'a ti mansa ko kelen na mais o ye kabakoba de ye mɔgɔw a bɛ se ka filɛ k'o ye limaniya yɛrɛ mais an yɛrɛ ka kira sɔrɔ silamɛ an tugulen b'ale min kɔ ale ye yahudiya kafiri mara ka kerecɛnw mara ka bolisɔnnaw mara fo kuranɛ aya b'o fɔ an ye u bɛn'u sigi kira kɛrɛfɛ barokɛyɔrɔ la n'a ye aya dɔw fɔ u b'a filɛ ni ɲɛ dɔw ye n'u ti ɲini k'a wuli ka bɔ yen mais kira mun gɛn a y'u bisimila a ye kafiriw bisimila a y'u gɛrɛ a la n'o kun tɛ fanga jumɛn b'a la a ka se ka mɔgɔw tuubi fanga jumɛn a kelen de nana yatimɛ don dɔrɔmɛ t'a bolo a nana ni fɛn kura ye k'a jira mɔgɔw la u tɛ fɛn min fɛ parce que fɛn o fɛn min ne ka bonya tiɲɛ ni ala ko tɛ ne t'o fɛ bon a fɔra ka boliw bila kuresiw dun bɛ balo boliw de la o don bon ni maa min ko k'o bila i ye kɛlɛ kɛ mais munna dɛmɛna ala de don c'est vrai mais ala y'a bila sira min kan o de y'a dɛmɛ law kunta fazzan ghalizal qalb ayiwa o kumana kira sera ka mɔgɔw mara mais munna anw minnu ko an b'a nɔfɛ munna anw tɛ se ka ɲɔgɔn mara munna an ka taabolo peut-être an ka faamu dɔrɔn n'u ye taabolo ye kelen ye an bɛɛ ye la ilaha illallah muhamadu rasulullah an bɛɛ b'o de kan an bɛɛ jɛna ni kuranɛ ye wa a bɛ se ka fɔ ne tɛ suna baara mais ne tɛ se ka silamɛ tɛ se ka suna nana n'i y'o kɛ i bɔ silamɛya de la o tuma na an ka faamu de ma kɛ kelen ye fɛn dɔw la bon o t'an bali ka fara ɲɔgɔn kan sitanɛ ka ala wele k'an fara de pour que ale k'a sago sɔrɔ ne fɛ kodɔnnaw ka faamu ka tila ka baara kɛ nin kan n ye nin fɔ an denkɛ ye Yasalo olu minnu ye kalanjanw kɛ fo u ka n'u sigi ten u ka fɛn dɔ de labɛn silamɛya ka sini kama silamɛya ka sini kama alors joli bɔn diinɛ tɛ silamɛya ye silamɛya ye bɛn ni kelenya de au contraire silamɛya bɛ joli kunbɛn a kana bɔ hali kafiri joli n'a ma fagali kɛ silamɛya b'a kunbɛn silamɛya t'a faga la mɔgɔ bɛ faga de ala ni kira ko ka min faga wa i t'i faga fana fɔ n'i yɛrɛ ye dan sago ka tɔɲɔli kɛ an ka karamɔgɔ caman bɛ wajuli kɛ ko bɛɛ bɛ kɛ silamɛya de ala de ko ka bɛɛ kɛ silamɛ ye ni minnu ma k'a ye an b'u faga de an b'o kuranɛ yɔrɔ jumɛn a tɛ kuranɛ yɔrɔ si la la ala ko ka mɔgɔw de kɛlɛ minnu y'a kɛlɛ mais mɔgɔ min ma se silamɛya ma silamɛya ka foyi tɛ s'i ma ni silamɛya ka fɛn o fɛn ser'i ma o tigi tɛ silamɛ ɲuman ye alors fo karamɔgɔw ka jɔ ka se ka diɲɛlatigɛ lafaamu khasatan anw fɛ yan bi joli silamɛya tɛ joli bɔ abada silamɛya bɛ joli bali de a ka bɔ an ka kuranɛ falen b'o la an ka suna kitabuw falen b'o la kira sɔrɔ salam ani mɔgɔ juguw jɛra f'u yɛlɛmɛna a ye ɲumanya k'a juguw ye f'u tobira
alors maintenant on va me créer non fait mon c'est ko la mana dugu ne hakila dugu jɛra sa an ka bɔ kɔrɔlen kɔnɔ e ka faamu y'i ka faamu de ye marhaban bik faamu min ne bolo ne ta de ye mais ne ka tɔɔrɔ tɛna se ma i yɛrɛ ka tɔɔrɔ kana se ma mais o t'a bali hakika minnu bɛ an k'o fɔ an ka kalandenw ye o t'a bali an k'an ka kalandenw kalan ani an lamɛnbaw an ka diinɛ faamu cogo hakika la mais o ni nin kɛlɛli tɛ kelen comme n b'o yafa ɲini an fɛ bamanankan na segu kuma fila don a bɛɛ kɔrɔ ye kelen ye mais a fɔ kan tɛ kelen ye i bɛ mɔgɔ fo i b'a fɔ i facɛ dun a ka kɛnɛ mais n'i ko i bamuso cɛ dun bon c'est la même chose mais a fɔcogo kama dɔ b'a tigi degun mana ne bɛ kuma surunya yan komi kumana karamɔgɔw de fɛ an hakili la n bɛ min fɔ o y'a faamu salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. N'an bɔra yen fɛn min ye juye kalo tile 20 o min bɛnna karido ma an karamɔgɔ seydi sheikh usman madan haidara a ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma n'o ye sherif umar abdul aziz haidara ale min sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ kumasi ka kɛ ni silamɛya badenya ni a kelenya ka se ka wulikajɔ kɛ ka se a ma ale min ye faidatu tijani sheikh ibrahim ɲɛs ka taasira o ɲɛmɔgɔba de don Côte d'Ivoire ka taa se fɛn min ye jɛkuluba min bɛ yen ni a bɛ f'a ma ko Nasrudin o ɲɛmɔgɔ fana de don karamɔgɔ selen ko yen nɔ a kɛra nisɔndiya koba ye a bolo a baaraw kɛra cogo min na baara kun fɔlɔ la Buya Kulubali ka sɔrɔlen an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. Nasrim Côte d'Ivoire, avec à sa tête Imam Cheikh Chérif Oumar Abdelaziz, guide spirituel de Nasrim Côte d'Ivoire et calife de la Faïda Tidjaniya en Côte d'Ivoire, de recevoir ici un grand homme du nom de Cheikh Madani Haidara, qui représente ici tout le Mali, qui représente ici la communauté Ansar Din. Et pour cela, nous sommes très heureux. Au nom de Cheikh Chérif Oumar Abdelaziz, on voudrait lui souhaiter la traditionnelle Akwaba en Côte d'Ivoire, ici chez lui. Lui dit merci pour sa présence et merci pour cette visite de courtoisie. Et sans plus tarder, je vais appeler ici Moukadam Sawadogo Aboubakar, président du Conseil national des Moukadam de Nasrim Côte d'Ivoire, qui va dire 2 mots, mais cette fois-ci en langue malinké. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wala sa alhamdulillah an bɛ Ala fo ka Ala waleɲumandɔn ka Ala barakada k'a fo dante foli min na ka barakada dante barakadali min na alhamdulillah wulada nin na silamaya kɔrɔta la tijaniya kɔrɔtara mun kosɔn wulada na sherifuba a bɔra fɛ yen a nana sherifula tuguni n'o y'a balimacɛ Cheikh Chérif Oumar Abdelaziz ye nin ko a tun b'an kɔnɔ depuis waati jan mun kosɔn ni kanu y'i cɛ sigasi t'a la dusukun bɛ ɲɔgɔn yɔrɔ yala an bɛ Ala fo ka Ala barikada ni Cheikh Chérif Madan Haidara an b'a fo ka waleɲuman dɔn a ka nani ni wulada na kana bɔ a balimacɛ ye
n'o ye Cheikh Cherif Umar Abdelaziz ye o Cheikh Cherif Umar Abdelaziz wɛrɛ tɛ n'i m'a dɔn Maulana Cheikh Ibrahima Niass a ka kalifa min bɛ Côte d'Ivoire yan o le ye Cheikh Cherif Umar Abdelaziz ye o le bɛ Cheikh Ibrahima Niass représenté Côte d'Ivoire yan awa a bɛ jɛkulu min na a ye jɛkulu tɔgɔ le ko Nasirul Ilm awa alhamdulillah an nisɔn ka di kosɛbɛ an bɛ Ala fo k'a waleɲuman dɔn an bɛ tila tuguni ka Cherif Madane Haidara k'a fo k'a waleɲuman dɔn ani délégation fɛn o fɛn nana an b'o bɛɛ lajɛlen fo k'o waleɲuman dɔn o ka nin ziyara nin na Ala k'a kɛ ziyara ye an bɛɛ lajɛlen ma Ala k'a kɛ ziyara ye an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka nin kɛ ziyara daminɛ ye Ala ka na kɛ a laban ye Ala ka tila k'an nafa n'o barika ye Ala m'o kɛra an ye Ala k'an nafa n'o barika ye Ala m'o kɛra an ye ni silamaya ka masiri ye ni silamaya ka nɛɛma ye ni silamaya ka hɛrɛ ye an bɛ Ala deli ka Ala waleɲuman dɔn Ala k'a caya Ala k'a caya Ala k'a caya wa donc ni tun ye dakuruɲa fila ye k'a fɔ jama ye awa alhamdulillah an ka Cherifu a ye kɛnɛ sɔrɔ a nana balima min fɛ awa ale yɛrɛ Cherifu lo a bɔra ka so a nana ka so n'o le ye Cheikh Cherif Umar Abdelaziz ani Cheikh Cherif Madane Haidara Ousmane Madane Haidara awa alhamdulillah an bɛ Cherifu ka kɛnɛ le kan an bɛ Ala fo k'a waleɲuman dɔn a n'an ka Cherifu kɛ o ye dɔ de ɲini an fɛ ko an ka dɔ di o tuma Layi Adama Sanogo ayiwa bonya filɛ Layi Modibo Jalo bonya filɛ Layi Surakata Salamata bonya filɛ solution bɛɛ lajɛlen bɛ yan dɔwɛrɛ tɛ an fɛ hɛrɛ don k'aw kuma an bɛ kɛnɛ min kan n'i ko nin kɛnɛ ka bon ni juma ye i ma kalon tigɛ n'i ko nin ka bon ni arafa ye i ma kalon tigɛ k'a sababu kɛ korona dira mɔgɔ minnu mɔ caman olu sigilen filɛ o la bi wulada in na an ka Serifukɛle Umar Abdelaziz an ka se k'an bisimila a ka so nin ye kabako da ye Serifukɛ ko basi foyi tɛ yen ni Ala sɔnna ma ale nana baara min na a y'a balimakɛ sɔrɔ o baara kelen de la i nana baara min na n'i balimakɛ sɔrɔ a la yanni i k'a fɔ i k'a daminɛ i ka na ka na dugawu k'a ye a ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an bɛ foli di Serifukɛ ma n'o ye Umar Abdelaziz an y'a ko mɛn ka sɔrɔ a m'a ye k'a tɔgɔ mɛn ka sɔrɔ a m'a ye i bɛ mɔgɔ dɔ tɔgɔ mɛn ka sɔrɔ i m'a ye nka n'i ka i bɛ tigɛ a la an ye min mɛn a kɔfɛ an y'a ye a la karamɔgɔ ka nali karamɔgɔ tun bɛ nali min kan k'a kɛ yan n'a danna Buwake ni Serifukɛba in ani ka taa Hadimu Rasulu ninnu olu le fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ Côte d'Ivoire bɛɛ ye ko bɛɛ ka bɔ o la maa tɛ maa dɔ ye nka ɲɛ b'a ŋaniya na k'a fɔ Serifukɛ ma ko dɔwɛrɛ tɛ kana jɔ ka foli d'a ma walahi a wasara kira de ko a fɔra aw mɔcɛ de ma ko ni maa maa ma sɔli aw kan ko ka seli ma ye o tuma kana jɔ Serifukɛ n'a ka jama n'o ye Cherif Ousmane Madane Haidara ye an ye wele bila a ma ko a ye na ka n'an ɲɛfilɛ ni ka n'an baro a fana sɔnna k'an jaabi a fana donna depuis a donna a fɔ bi k'aw kuma a bɛ kɛ ɲɛnɛ su man di tile man di nka a y'a kɛ cogo bɛɛ la waati mana kɔnɔ cogo o cogo fo a ye na ka na sen jɔ a balimakɛ la n'o ye Cherif Umar Abdelaziz ye ka na foli d'a ma ka foli d'a ka cɛkɔrɔbaw ma ka foli di kalandenw ma ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ o la kuma tɛ janya nka an b'a surunya k'a gwiliya o la an tɛna tɛmɛ yan kan komi waati kɔrɔlen don taaraw ka ca an bɛna kuma di an karamɔgɔ ma o la a bɛna dugawu min kɛ an b'an wasa don o la hakɛto bɛ n na sɔdara sole nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an fana karamɔgɔ Seydi Cheikh Ousmane Madane Haidara a bɛ sɔrɔ ka kuma ta a ka dakuruɲɛ fila a kelen ko k'o lase o kɔfɛ an karamɔgɔ Cherif Umar Abdelaziz Haidara ale bɛ sɔrɔ ka kuma ta o kɔfɛ karamɔgɔ bɛ a datugu ni dugawu ye a baaraw kɛra cogo min na Buya Kulubali ka sɔrɔlenw na an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ Rahman Rahim والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله أستهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات an bɛ fɔlɔ ka Ala de fo ka Ala barika da n'an bɔra yen an bɛ sɔli an ka kiraba kan Muhammad sallallahu alaihi wasallam an bɛ sɔli a so dunke sanumanw kan a n'a ka sahaba ɲumanw kuma surunya bɛɛ la an ye min ye o y'an bɔ an nana an ɲɛ da an balimakɛ kan a n'a ka kalandenw a n'a balima tɔ bɛɛ ka na foli bila a la silamɛya badenya sira kan an kunbɛra cogo min na o wasara kuma ye quoi
lisanul hali asdaqu min lisanil maqal. Ayiwa an ɲɛ bɛ min na o ka bon min bɛ fɔ ye quoi mɔgɔw ko nka n yɛrɛ ɲɛ b'a la o wasara mana an b'a an balimakɛ fo vraiment istiqbalu la ka ɲɛ ka garibu kunbɛn k'a bonya o sara bɛ ala de bolo kunun tɛmɛna an ye kuma caman mɛn a ka kanu sira kan mais ni silamɛ bɛɛ bɛ ten de silamɛw bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ silamɛw bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ taa sira o taa sira kan ni ye silamɛw faralen yɔrɔ o yɔrɔ ala ko ten diɲɛ ko don o la an balimakɛ a sara bɛ ala de bolo an kɔni wasara an b'a fɔ a ye ko alhamdulillah tasharrafna nasalullaha ta'ala an yusharrifahum ala k'a n'aw wasa ala k'a n'aw dɛmɛ صلي على الرسول لا إله إلا الله تطور في الأطوار في كل هيكل وحتى بدا للناس كرما مقدسا لا إله مقدسا لا إله إلا وجاء بأمر الله يدعوه مبشرا نذيرا شكورا ذاكرا ومقدسا لا إله مقدسا لا إله الحمد لله كلما انتهى حمد تجدد إسره حمد آخر. نعم. والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم الهادي. نعم. من جاء ودنيا الناس ظلم وظلام. نعم. ومن نوره قد تنورت. سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق. آمين. ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن كعبة الولاية مولانا الشيخ أحمد التجاني وعن وارث سره ومظهر فيضته سعادة الأنام وغوث الإرشاد مولانا الشيخ إبراهيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تعطي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أيوامي ألفك على بركة كتلك على أول يوم وليبل جلنا إن فنكو كل من انتهى حمد تجدد إثره حمد آخر. ala de ye masa ye a ka ko bɛɛ lajɛlen ye tanu de ye ni ɲɛna ko k'u ye tanu dɔ sɔrɔ u bɛ ban wagati min na dɔrɔn pe tanu kura de bɛ daminɛ awa fo ka taa diɲɛ wuli tanuw bɛ kura kura de wagati bɛɛ lajɛlen na an bɛ sigiyɔrɔ min na Alahu Taala ka kanu kura dɔ de bɛ kan ka bange o kosɔn an ka jɛ k'a fɔ alhamdulilayi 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 alakira de y'a fɔ sallallahu alayhi wa sallam ko Alahu Taala tɛ fosi kɛ jagoya bolo ma a bɛ a yɛrɛ sago dan de kɔnɔ min ka d'a ye a b'o de kɛ awa a diyala ye bi k'an kɔrɔcɛ a n'an karamɔgɔ cɛ k'a kana an ziyara nin ye bonya de ye mɛ nka a nafa ye fɛn jumɛn de ye ka Alahu Taala ka kanu sɔrɔ mɔgɔ sɔn alakira ko a ko Alahu Taala b'a fɔ fi hadisin qudusiyyin jalil ko haqqat mahabbati lil mutahabbina fiyya wal mutajalisina fiyya wal mutazawirina fiyya wal mutabazirina fiyya ko ale Alahu Taala a ka kanu a kɛra jagoya maa kan maa minnu sɔnna ka ɲɔgɔn kanu Alahu Taala kosɔn i y'a ye ne ni Sheikh Madani Haidara ne b'a tɔgɔ de mɛn ma deli k'a ye mɛ nka tɔgɔ ye wasa kɛ ka bɔ yeli ma mɔgɔ sɔn kanu sabatira depuis wagati jan
kanu sabatira fɛn jumɛn de kosɔn a bɛ kan ka baara min kɛ ka silamɛya dɛmɛ ne ka baarakɛdenw de bɛ yen muso fɔlɔ fɛ sanfɛ n y'a ye depuis a nana baara daminɛ an fɛ yɔrɔ la a tɛ fɔ seli fosi kɔ a tɛ kanbɛlen sufu n'a tɛgɛ ye fajiri seli bɛɛ b'a sɔrɔ misiri kɔnɔ ne ko e ni baarakɛden tɔw ka ko tɛ kelen ye a ko ale ye Hayidara kalanden de ye i y'a dɔn nin ye ne wasa parce que ala kɛra mana fosi kɔnɔ fo kana mɔgɔw jogo dilan ni nin jogo sera ka dilan ale yɛrɛ fana ko Sheriff Cɛ ko sabari n y'a fɔ k'a bɛ nin na bi a ko n'a nana ko i ka sabari n kana foto ta n'a ye n ko n'ala sɔnna i bɛ ninnu sɔrɔ awɔ n b'a fɛ ka mun de fɔ ale yɛrɛ de filɛ de ye ten ko gafu na jagoya ye ni maa ye Alahu Taala ka kanu sɔrɔ i ye fɛn sɔrɔ fɛn min ka fisa ka tɛmɛ Alahu Taala ka yafa kan inshallah i ye fɛn sɔrɔ fɛn min ka fisa ka tɛmɛ Alahu Taala a ka hinɛ kan mun kosɔn ni Alahu Taala min kana o tɛ hinɛ la n'Ala min kana o tɛ yafa i ma i bɛ fɛn fɛn sɔrɔ Alahu Taala fɛ a bɛɛ lajɛlen bɔra a ka kanu de la k'a sɔrɔ nin ziyara ninnu a bɛ Alahu Taala kanu de sabati k'a di adamaden ma donc kosɔn an bɛ Ala fo a la ka Ala barikada a la a mɛnna an b'a tɔgɔ mɛn a mɛnna an b'a ka kɛwale ɲumanw mɛn bi Ala y'a sama ka na n'a ye a yɛrɛ ka so kɔnɔ an y'a ye a taara maa caman fɛ k'u t'o fo ziyara bɛɛ lajɛlen minɛna mɛ nka an b'a fɔ ko nin de y'a ka so ye ɲan de y'a ka so ye mɔgɔ sɔn sherifu ka bɔ a ka so ka na sherifu wɛrɛ fɛ a nana a yɛrɛ jati de fɛ n b'a f'i ɲɛna nin de y'i ka so ye wala nurahibu bika fi beitika alfu marhaban bika fi beitika inshallah ka tila ka dugawu k'i ye mɔgɔ sɔn si de bɛ mɔnɛbɔ ala ka si jan d'i ma ani kɛnɛya an bɛ tila k'a fɔ mɔgɔ ye jigiya bɛɛ lajɛlen y'i denw de ye i b'a fɛ i denw ka ɲɛ ni maa si sera yɔrɔ dɔ la i jɔrɔ y'i denw de ye an bɛ dugawu kɛ a den bɛɛ ala k'u bɛɛ kɛ alama ye ala k'u bɛɛ kɛ alama ye a b'a fɛ u ka kɛ cogo min ala k'u fisaya ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan ne ni kelen de donna ɲɔgɔn na o de ye Tijani ye Tijani a delila ka taa fo siɲɛ 2 an donna ɲɔgɔn na vraiment n y'a tanu i ye jogo min don a la donc an b'i fo k'i barikada i b'i yɛrɛ ka so n'a diyala n ye n'a diyala Nasuru ni mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye awɔ an ye Cheikh Orange ka kalandenw de ye anw fa ale de nana ni Faidatu Tijaniya ye Côte d'Ivoire kɔnɔ yɔrɔ la n'i y'a mɛn mɔgɔ mɔgɔ ko Faidatu Tijaniya Côte d'Ivoire awɔ a y'a ye anw de fɛ yɔrɔ la hali n'a sɔrɔ e tun y'a ta Mali la ka sɔrɔ ka na yɔrɔ la i ja tun tɛ gɛlɛya fo tuma min na n'i y'an y'a bara la awɔ alhamdulilayi bi an b'Ala fo Faidu diɲɛ sera Côte d'Ivoire kɔnɔ ni Alahu Taala sago n'a ka baraka ye o kɔsɔn i nana sɔrɔ Cheikh Ibrahima dɔw nana ka n'an fo min filɛ nin ye Cheikh Docteur Nuruddin ale fa de ye Cheikh Ibrahima karibanata ye a tɔgɔ de Nigérien o ka kin na yɔrɔ la fi Sanam ala y'a kɛ ale n'a bɛnna e ka n'a ma min b'a kɛrɛfɛ ale ye Cheikh Ibrahima mɔden de directement olu nana kunu de ka bɔ Kawulaka o tɛmɛtɔ don o bɛ taara Wagadugu min b'a kɛrɛfɛ fana ale fana ye sherifu de ye mais nka Cheikh Ibrahima fana mɔden donc ale fana nana dunanya la wa ninnu bɛɛ lajɛlen ka na bɛn wagati kelen ma yɔrɔ kelen na a bɛ ko camanba de yira foyi tɛ fo Alahu Taala a ka bɛnsi ma ala de y'an bɛn i ma ani tawfiku an bɛ ala fo ala ka ala barikada a la awa an tɛ se ka kuma fana na mun jira mɔgɔ la mɔgɔ sɔn anw karamɔgɔw de don mɔgɔ k'i ɲini i karamɔgɔ kɔ inshallah k'u fo k'u barikada ala k'u nafa n'u barikada an ba an bɛ tila ka Sheriff Cɛ k'i fo k'i bisimila i b'i yɛrɛ kasi i yɛrɛ walawala yɔrɔ la min ka di ye i k'a fɔ min ka di ye i k'a kɛ i b'i yɛrɛ kaso inshallah marhaban bika wa akhiru da'wana alhamdulillah ka dumuni ye an y'a kɛ cogo o cogo an y'a ye a bɛna gɛlɛya wala farikolo dumuni bɛ yen mais nka ni dumuni bɛ yen an ko an k'a kɛ ni dumuni ye kosɛbɛ an ka sekuba a Cheikh Ibrahim Niass a ka tafsiri min n'a y'a wɔrɔfi walahi o de ye ki ashrim jalbadat an ka m'o d'i ma inshallah kelen de b'o kɛ Adra yes Allahu akbar الله يطلع ayiwa an b'a ɲini ala fɛ an nana hɛrɛ min sɔrɔ ye ala ka dɔ fara a kan an karamɔgɔ n'an balimakɛ a y'an kunbɛn a y'an bonya
a ye hɛrɛ bɛɛ k'an ye ala ka hɛrɛ k'aw bɛɛ ye ala k'a n'aw dɛmɛ seko ala k'a mɛn aw bolo seko ala k'a mɛn aw bolo ala ka hɛrɛ kɛ a yɛrɛw ye a bɛ min fɛ ala k'a d'aw ma a bɛ sira min ye ala ka don a n'a cɛ ala k'an bɛɛ laban ɲɛ k'an bila sira ɲuman kan n ko seko ka dugawu kɛ an nana dugawu ɲini de a ma sɔn o tuma na ne bɛna n ta kɛ sirikɛ fana k'a ta don a la ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار استرنا وانصرنا وابد أشاتنا وفرج أماننا لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين يا فرد يا صمد اقضي هوائجنا وفرج همومنا واهدنا جميعا إلى صراطك المستقيم صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ala k'an bɛɛ saba ma n'an bɔra yen an b'an kunda Garaba Basam an karamɔgɔ Sheikh Laji Njayi ale min ni ala sɔnna a ma mawuluduba min bɛna kɛ le 25 ɛsa Ofoyi buwa in kɔnɔna na o denfa ye ni ansaru ka laɲini ye u ye wulikajɔ kɛ an karamɔgɔ Seydi Sheikh Usman Madan Haidara n'a ka délégation ka taa u ɲɛ da kan ka foli kɛ a la u selen ko yen nɔ a kɛra nisɔndiya ko baw ye sabula karamɔgɔ yeli yɔrɔ yɔrɔ foyi tɛ ni hɛrɛ tɛ ani hɛrɛ kuma nka an karamɔgɔ Sheikh Laji Njayi ka kɛ ni karamɔgɔ yɛrɛ ka déplacer k'i kun da ale kan a nisɔndiya fɛ a ye karamɔgɔ fana ni ɲaamɛ belebelebe ni ala ni kira sɔnna ma aw bɛ n'o bɛɛ lajɛlen ye ja kɔnɔna na ani kumaw kɔnɔna na dakuruɲɛ fɔlɔw kɛra cogo minnu na an ka jɛ k'a ɲɛmada u fɛ. mais jama an bɛ mun de ɲini aw fɛ nisɔndiya ka sabati la balimaya ta sabati la silamɛya ka sabati la maa n'i ka mɔba nana n'i ka lutigi nana den i kan ka mun de kɛ i kan ka sabari i kan ka muɲu i kan ka jɛ balima ni balima nani fɛ i kan ka mun de kɛ i kan ka muɲu i kan ka sabari silama ɲɔgɔn mani fɛ i kan ka mun de kɛ i kan ka muɲu i kan ka sabari i ka nisɔndiya kɔnɔna na ko bɛ ɲɛ an bolo cogoya min an b'o ɲinina bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ alhamdulilayi fo lɔn bɛ siɲɛ 3 bi an ka fo siɲɛ 7 an ka fo siɲɛ 7 mun de kosɔn an hakili b'a la ko min hakili b'an na ni hakili bɛ lu na a k'a to Mali la a ka lu de bɛ yan ye an k'a lɔn ko lɔn dɔ cɔ a bɛna ka na balimacɛ n'a facɛ a bɛna ka na lajɛ ani balimatɔw bɛɛ ani sigiɲɔgɔn bɛɛ ani kodɔn yɛrɛ bɛɛ k'a bonya kɛ lu ni ka baraka ye o la ka to an ka alhamdulilayi fo siɲɛ 7 an ka alhamdulilayi fo siɲɛ 7 an b'a fɔ a n'a ka jama ma o bɔla u ka so u nana u ka so o bɔla u ka dugu la u nana u ka dugu la foyi tɛ yan fo nisɔndiya ani karama ani bonya ani kotɔn t'a la o de b'a bolo lulu kɔnɔ a b'a seko la a fa a ko a b'a seko la a balimaw u ko a b'a seko la a musow u ko u b'a seko la a baw u ko a b'a seko la a dɔgɔw u ko u b'a seko la a denw u ko a b'a seko la n'a ko min ka kɛ bi o de bɛ kɛ la n'a ko min ka fɔ bi o de bɛ fɔ la alhamdulilayi rabbil alamin ko an na jama bɛɛ k'o ka bisimila o ka bisimila o ka bisimila an ko bisimila fana fo siɲɛ 7 alhamdulilayi rabbil alamin an kɔni bɛna lɔ yɔrɔ in na an bɛna lɔ yɔrɔ in na a n'a ka jama bɛɛ bisimila baga min kan k'o fɔ o de ye ne ye lu min kɔnɔ nin i jɔla la nin i siɲɛ dɔ la n ka a kun tigɛ ye ala Yakuba Njayi ka sigi Basamu ya
o kɛra depuis 1903 san 100 ni kɔ misiri min bɛ yan ale le k'a lɔ i ka bonya kɔnɔna na i ka lu ni i fa ka lu ni a bɛ welela ko wɛrɛ bɛɛ bolo ko luba munna u ka wele ko luba mɛtiri da tɛ u ka wele luba lu ka dayɛlɛ kosɔn mɔgɔ tɛ don lulu kɔnɔ n'o b'a fɔ ko i nana mun kosɔn a fantan n'a fɛn da bɛɛ lajɛlen o kosɔn ka lulu wele ko luba i ka bonya kɔnɔna na. On parle de l'authenticité, de la religion vraie, de l'islam vrai. Vous êtes un guide international. La grande famille Ndiaye, la grande famille Alain Yacoub Ndiaye, la grande famille Alain Sekou Ndiaye, la grande famille Alain Ibrahim Ndiaye. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Tous les grands types de ce monde. Diama Kadora ma baoula, Farafina ma Kadora ma baoula. Que ce soit politique, spirituel, administratif, tout, ils ont passé ici pour demander les bénédictions. Et si vous, Madame Chérif Haïdara, vous avez suivi la tracée de vos ancêtres, les Haïdara sont la haute dimension spirituelle que nous connaissons. Nous vous disons merci pour votre présence. La famille Ndiaye vous accueille à bras ouverts. Et ça fait plusieurs fois que vous êtes venus. Vous n'êtes plus un étranger. Vous êtes venus chez vous. Vous l'avez dit tout à l'heure. Vous êtes venus pour la dawa. Mais vous ne pouvez pas commencer la dawa sans venir prendre la bénédiction. Non seulement de la fondation Yacoub Ndiaye, de la fondation Yacoub Ndiaye, la bénédiction de votre frère Alain Ibrahim Ndiaye, la famille Ndiaye, la famille Sekou Ndiaye et ses alliés, ses petits-enfants et toute la communauté bassamoise et la communauté islamique vous dit merci. Inch'Allah. Alhamdulillah. Sallallahu alayhi wa sallam. Ala ka mɔgɔbaw b'i kɛrɛfɛ. Ala ka minnu sugandi k'u bila dugukolo kan olu de bɛ oxygène di adamadenw ma n'u bɛ balo olu de ye dugukolo ka pɔntiw ye ni ala kɛlen bɛ ka dugukolo minɛ n'i ko kalanden ni den ni mɔgɔ ni ka kuma o pilasi la i ka ko ba le s'a ma hakili la silamɛya kɔnɔ an bɛ lon min na bi ninnu ye lonba le ye komi ala yɛrɛ b'a fɔ kɔrɔna kɔnɔ wa asiri fi ayamillah a ye miiri ni ala ka donbaw la donba tɛ silamɛ bolo i ka diinɛ ala mɔgɔ k'o sɔrɔ ka na i ka du kɔnɔ ne ma i bɛ se ka fɛn min sɔrɔ ka tɛmɛ o kan hali ni diɲɛ perezidantu donna don min kɔnɔ an tɛ nisɔndiya komi an fa usumani sherif a ka don so nin kɔnɔ o ka fisa ni diɲɛ marabaga ka dɔn ka so kɔnɔ an fa min b'an pilasi la a ko n den a ko ala tilala ka bonya na ni ala ka maaba k'i sɛgɛrɛ wallahi i se ka ala sara mais i b'a ala sara ni mun de ye ala ni ce mɔgɔw bɛ bolila mɔgɔ min nɔfɛ n'o wulila ka na i ka denbaya kɔnɔ o de k'i valeur yira an ka sharif a n'a ka maabaya mɔgɔ sɔnna mɔgɔ ma sɔn ala ta jigi wallahi wallahi ala ta jigi maa tɛ maaw bonya ko ala k'i dɔgɔya maa tɛ bɔ maabaya kɔnɔ k'i yɛrɛ kɛ mani ye fo ala k'i fisaya ni mɔgɔw ye a bɛ hɛrɛ min kɔnɔ bi n fa ko ka fɔ a ye a n'a denbaya a fa ka baara kɛ a ba ka baara kɛ mɛ a ba yɛrɛ ka baara de kɔnɔ a fa jijala a ba jijala n'a ka jija tɛ a bɛ yɔrɔ min na a tɛ se yen n badenw janni i bɛ mɔgɔw kɔ ɲuman kɛ baara kɛ i bɛ mɔgɔw dan ala ka barika min don a la a ma jigin ka bɔ sanfɛ dɛ a ma tɔmɔ dɛ a jɔla de a ka min ɲini o de b'a nɔfɛ fo ka diɲɛ wuli a tɛ lafiya parce que mun kama n'i ko mɔgɔw ka ɲɛ i tɛ lafiya maaw tɛ maa ɲuman fɛ mais u bɛ baara ɲuman fɛ
o tɛ mɔgɔ ɲuman fɛ dɛ mais n'i ka fɛn ɲuman ye o bɛ k'a fɛ o mako b'i ka ɲumanya na mais o t'i yɛrɛ fɛ mais ala t'i d'u ma la ka fɔ a ye ni maa b'a fɛ diɲɛ kɔnɔ ale n'a ka dugumɔgɔw a n'a ka misilamɔgɔw a n'a dukamɔgɔw olu b'a fɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan olu bɛ da ye fana ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan olu b'a ka dugawu ɲinina ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan parce que a bɔra fɛn baw la sinon a tɛna foyi ɲini a min t'a bolo o tɛ yen ayi a mana yan tɔgɔ kama a mana yan fɛn kama a mana jɔyɔrɔ kama a ka nin bɛɛ sɔrɔ ka sɔrɔ ka don dunni kɔnɔ mɔgɔ tɛ kɛ maaba ye gansan mɔgɔw tɛ tugu mɔgɔ la gansan mɔgɔw tɛ naloma ye o ka fɛn min ye o b'o bɔ ale n'a ka denbaya a bɛ dugawu ɲini a bolo ale fana bɛ tila ka dugawu k'a ye ale ma dɛsɛ yɔrɔ min na mɔgɔ y'i kɔ le ye ala kana kɔ dɛsɛ ye ala kana kɔ dɛsɛ ye ŋaniya kelen kumakan kelen lɔnnikɛla tɛ lɔnnikɛla juguya fo ni kɛla sitana dɔnni ye ni kɛra sitana dɔnni ye nafa t'a la depuis jana ka don jamana kɔnɔ a ka fɔ an ye a dɔ la a ka fɔ an ye presque an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ téléphone na tuma o tuma a ko n ka du bɛ di n ko i ka du b'i sago la a ko ni du bɛ n bolo o de n diya i la ye n ko an fana ko a ma ni kanubaga b'i la o de n diya i la ye k'a f'i ye ka fara su ni tile kan i ka dugawu tɛ ban ye parce que i b'anw ka baara de la anw tɔgɔ ma se yɔrɔ min an kumakan ma se yɔrɔ min na e kama i ka se yen إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم ko ka f'i ye jama ka sigi gɛlɛya kama wallahi imam ni kalanden min bɛ yan ani hafizu min bɛ yan mɔgɔ t'a kɛ ka taa kun na fo bi a bɛ imam karamɔgɔ a bɛɛ taara kalanw de kɛ arabu jamanaw na ka tila ka na o bɛ majirisi la bɔ a kɛ bɛɛ a fɔla min kɛ i bɛ na wallahi i ka o filɛ dɛ olu ma taa kalan kɛ ka na dugu ci dɛ olu ma taa kalan kɛ ka na nɛni dɛ olu nana kalan kɛ ka na kɔrɔli de sabati komi alakira k'a fɔ an ye cogo min na a ko ni diɲɛ bɛna gɛlɛya problème bɛna wuli mɔgɔ bɛna ban ɲɔgɔn na bɛɛ bɛna ko n ta ye tiɲɛ ye tiɲɛ kelen de bɛ yen wa aleikum bil atikh wa aleikum bil atikh wa aleikum bil atikh o de tiɲɛ ye an fɔlɔla ka min sɔrɔ yen n m'a fɔ boli sɔn dɛ ala ko min tun bɛ yen ka kɔrɔ an ka tugu o la tiɲɛ bɛ yen o de tiɲɛ ye an b'o sira de kan foyi t'an b'o kan an bɛ wolola n'a ye an bɛ sa n'o ye k'i ka alimami fo depuis don min i bɛ don yan a ka n wele i ka ci kɔnɔ don o la a bɛ n wele ko i ka rendez-vous ta k'i bɛna don yan dimanche a ka n wele hali su la k'an wele ko f'a tɛ se ka foyi kɛ f'i ka don yan an ma dan o ma wajuliba bɛna kɛ Côte d'Ivoire ka bon dɛ nafolotigiw bɛ yen jamanatigiw bɛ yen a pariya bonya a dila so nin de ma an fa ko k'a fɔ a ye hali fɛn min tɛ nin ye ni Hayidara ko don an sen n'an bolo b'an ɲɛfɛ an b'a jigiya kɔrɔ an b'a bonya kɔnɔ fɛn fɛn b'a bonya Côte d'Ivoire yan Bassam yan diɲɛ kɔnɔ ale jɔnnen b'o de la ale ba o ye Hayidara ye Hayidara ye donc ale bɛnkɛ de ye Hayidara ye ko fɔ a ye ni donni beriso kɔnɔ fɛn tɛ s'i ma tugun diɲɛ bɛɛ b'i ye k'i to yen parce que i b'i ka du kɔnɔ an jɔnni bɛ su an jɔnni bɛ tile ni kuma wɛrɛ bɔra kuma kɔrɔ o kɛra fili ye ko ka kuma laban min fɔ a ye ko n'i ka dunanba nana i bɛ koba de k'a ye wari bɛ ban sanu bɛ ban nin bɛɛ bɛ ban ko ka fɔ a ye o a mɔkɛ bɛ donna don min na Madina a yɛlɛla mun de kan jɔn ka misiri fɔlɔ yira bon exemple lo ko ɲɔmɛ dɔn bɛ da la
a y'a fana lo a ka da ka dunanw ma a kɛ koba la sallallahu alaihi wasallam. Bi kɔni hali n'a ko an ka si an bɛ si yan parce que bamananw ko kanu ka fɛn fɛn faga k'a ma jufa a ma jufa dɛ an yɛrɛ b'an diyaɲa ko de la kalankɛla ma ka lɔnnikɛla lɔnni du e ma kɛ lɔnni dugulen fɛ i ka min kala i ma faamu anw ka drapeau bi diɲɛ kɔnɔ Mohamed Cherif Haidara Ousmane ala k'a n'a dɛmɛ a ka min kɛ nin a ko an kana fɔ ɲuman dogobaga ye soni karamɔgɔ b'a ɲini n'ale ka bila o kun mais ale b'a nin bɔla de k'a di mɔgɔ min ka di mɔgɔ min b'a di o bɛ wari nafa lɔn dɛ a ko du ni a ka du ye baw de bɛ yan o bɛ tobili kɛ su ni tile k'a di denw ma o ye lɔnni bɛ dunanw ye ale ka don du kɔnɔ ale ma miiri a musow n'a balimamusow ma c'est que éducation min dira ale ma a ma faamu ale ka éducation kɔnɔ a ka miliyɔn 1 min sara tɛ dɛ ka dɔ fara duwawu kan ale ye ani du nin ye ani silamɛ bɛɛ ye a dikun ye min ye o de ye an baw don. إلهي يا هايدرا توبة قبل المنون وهذا إمامنا جدي خليلي وأبوه ولي الله حقا إلهي يا إلهي يا إلهي توبة قبل المنون. Min bɛɛ kɔfɛ an fana karamɔgɔ Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara a bɛ sɔrɔ ka kuma ta a ye dakuruɲɛ 2 min lase yen bonyamasegin foli la an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. قد مات قوم وما ماتت فضائلهم ko mɔgɔ dɔw sara ka ban ko mɛ u ka bonya ma sa u ka pisamandiya ma sa u ka lamɔ ma sa an filɛ o du dɔ de kɔnɔ an karamɔgɔ y'a fɔ sisan depuis 1903 cɛkɔrɔba bi yan ka misiri jɔ hali bɛ a misiri bɛ yen depuis 1903 ni ma o tɛ bi ye dɛ an filɛ o denw ani o balimaw de ka du kɔnɔ tan kanu de y'an se yan n ja ye min filɛ ale ye den de ye faw bɛ yen mais fɛn o fɛn sababu de b'a la n ja ye de kɛra sababu ɲuman ye an ka du in sɔrɔ a taalen Bamako a taara Buwaɲe k'a jira an na a ye min kɛ a kɛra Ala ɲɛna a ye fɛn bila garibu kunna ne ko n ko nin ye kabako ye Mori ka wari di mama garibu ma an ye duwawu k'a ye an nana yan a taara nɔfɛ wonin dɔ kɔnɔ a ye bugunin di yan n ko mɛ yan quoi n tɛmɛ dɔ nana yan ko a ye dɔ kɛ n ko ne ko ne tɛna yan bilen ça je vais arrêter de venir ici parce que bonya hakɛ de b'a la n'a sera hakɛ dɔ la kɛ hɔrɔn a bɛ yɔrɔ nege bɔ a la n b'o fɔ n kanuɲɔgɔn ye ko bonya dan dɔ b'a la n'a tɛmɛn'o kan a bɛ yɔrɔ nege bɔ hɔrɔn na o la n bɛ fɛ a k'i janto o yɔrɔ la a ye min kɛ ne ye o bɛ ne ni Ala cɛ quoi n ja ye quoi a ye min kɛ ne Haidara ye o bɛ ne Ala cɛ mais Ala b'a sara n nana sɔrɔ k'u ye nin sigi denfaya ta ka d'a ma n k'u ma fili u y'a bila yɔrɔ min na a ka kan ni yen ye sabu mɔgɔ dɔ min y'aw karamɔgɔ kanu Ala de kama wallahi Ala kama a y'aw karamɔgɔ kanu n'aw taara ka fɛn kalifa ma a ka kan n'a ye mais a ma diya n ye parce que u nana doni d'a kun o de ma diya n ye
mais a sara bɛ ala bolo du in ala k'a barika du in ala k'a barika du in ala k'a jidi dudenw ala k'u bɛn an karamɔgɔ minnu nana fara an kan du in kɔnɔ yan u sara bɛ ala de bolo mɔgɔ o mɔgɔ n'i kalanna i bɛ dɔgɔya de nka n'i ye karamɔgɔ kunkolo kama yangale kana i jɔ k'a kɔnɔ ta a ma foyi dɔn maa o maa kalanna i bɛ dɔgɔya de mais ala b'i bonya an karamɔgɔ caman bɛ yan hafizu kuranɛw bɛ yan kuranɛ dɔnbaw bɛ yan minnu ye suraka jamanaw kɛ ka kalanw kɛ ka diplômew ta mais i t'u dɔn jamana a bɛ fɔ o de ma kalan n'i y'a ye kalan ye min kɔli yongo kana kɔnɔ dɛ ta a ma foyi dɔn parce que n kalanna ani n ye fɛn dɔn u ka jan ɲɔgɔn na hunaka al-ilmu wa hunaka al-fahamu rubba alimin laysa bi fahim n'i ye fɛn kalan n'i m'a faamu ani fu bɛɛ ka kan mana an b'an karamɔgɔ ninnu fo k'an baw fo du kɔnɔ yan an na o na u bɛɛ bɛ jɔ u sen ka ta mais u sara bɛ ala de bolo ala ka hɛrɛ kɛ du in ye minnu fara n'an kan ani zayiru ka kunbɛlikɛlaw ala k'a bɛɛ sara hɛrɛ la ala kana foyi se a hɛrɛ kɔ ala ka tɔɔrɔ ɲɔni jamana in ni Côte d'Ivoire don ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ ala k'a balaw bɛɛ ɲɔni an bɛ dugu yɛrɛ min na o dugu in Basam ala ka hɛrɛ don Basam ala ka tɔɔrɔ bɛɛ ɲɔni o kɛnɛ in kan an bɛ dugawu ɲini an karamɔgɔ bɛɛ fɛ an faso fana ye n'o ye Mali ye ala ka Mali lafiya ala ka tɔɔrɔ bɔ a kɔnɔ ala kana to jabana an nisɔndiyara an bɛ fɛ u ka dugawu kɛ an nana dugawu ɲini de u ka dugawu kɛ an bɛɛ a fɔ a ye dugawu kɛla tɛ an n'ale tɛ ayiwa ko u tɛ dugawu kɛ ko fɔ ne ayiwa o kumana ala k'a minɛ ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم افتح لنا ابواب رحمتك افتح لنا ابواب رحمتك واقض هوائجنا وفرج همومنا واكشف همومنا واستر عيوبنا واهدنا الى صراطك المستقيم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله لا إله إلا الله شريف الله حقا وجدتك يا حبيبي يا محمد يا إلهي يا هيدرا توبة قبل المنون وعاص إمامنا جدي خليلي وأبوه ولي الله حقا إلهي يا إلهي يا إلهي توبة قبل المنون فأنت يا شريف الله حقا وجدتك يا حبيبي يا محمد يا إلهي يا هيدرا توبة قبل المنون an sera ka baara minnu fara ɲɔgɔn kan karamɔgɔ ka foliw la ka taa se foli minnu ni nana kɛ karamɔgɔ bara o de kun ye nin ye min baara bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan Buya Kulibali fɛ n'o ye Jacques Boyer ye yan fo Côte d'Ivoire an b'a ɲini ala fɛ hali sisan ala ka séjour in kɛ hɛrɛ kɔnɔna na bɛn ni keleya ala k'o sabati silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ala ka bɔdaw di ala ka hɛrɛw di nin jamana ninnu ala ka basigi don a kɔnɔna na nin bɛɛ bonya a n'a karama a bɛɛ bɛ sigi Cherif Ousmane Madani Haidara de ma a bɛ ka diɲɛ kala ɲɔgɔn na a bɛ ka silamɛw kala ɲɔgɔn na a bɛ ka silamɛya nɛgɛ don mɔgɔw la min b'a to mɔgɔw ka se ka kɛ silamɛya fɛ ka don silamɛya la o sira dɔ de ye nin ye min b'a to silamɛ ɲɛmɔgɔw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka bɛn kɛlɛmisɛnnin ni fɔɲɔgɔnya minnu bɛ yen ka se ka olu bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ a y'a kɛ Mali la a taara Côte d'Ivoire o tagama kelen a bɛ k'o de yira yen
ama ɲini ala fɛ hali sisan sherifkɛ a bɛ baara min na ala ka hakili ɲumanw kɛ k'a ye ka tugu a kɔ ka Allah subhanahu wa ta'ala deli a bɛ duwawu minnu fana kɛ ala ka duwawu ninnu minɛ an b'aw aw bila yan k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw fɛn fɛn tun bɛ k'an lajɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan an bɛ duwawu kɛ ala ka sigi wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.